Ni kunnafoni sɛbɛntiyala Mali Woromasiri tabaw ka kunnafoni di sɛbɛn kɔnɔ kunu. État-major général des armées ale y'a yira ko kunu kari sɔgɔmada joona n'o yɛrɛ kɛla 5h40 waati la ko kulu marifatigiw Katiba Masina maaw k'u ye mugujugu de fa mobili kɔnɔ n'an ko min ma ko kamikaze ani tir d'obus ko ka olu ɲɛsi armée ka kama min yɛrɛ tegunnen do Murdiya. État-major général ale ka fɔla ko yɔrɔni bɛɛ lajɛlen kɔni na sa min ye Mali finitigilakaw ye k'u ye wulikajɔw sabati ni ka ni maa ninnu ka laɲiniw yɛrɛ bali a kari ɲɔgɔnna yɛrɛ senfɛ k'u ye banbagaci ma caman kɔni nin daraki ni ka u bolofɛn caman tiɲɛ ani ka bolofɛn dɔw minɛ u la olu dɔw bɛ tali kɛ mitrailleuse PKM o 11 PM o 15 LRAC o den 4 rokɛti fɛnɛ ye den 4 ye ani moto 9 radio talki walki TWT o den 3 ani soldasi minɛ caman wɛrɛw ni minɛ ninnu de minɛna banbagaci maaw la soldasiw fɛ. Soldasiw fanfɛla fɛnɛ na état-major général ale ko soldasi ma 5 olu kɔni de nin tola nin ko in da fɛ ma 10 bɔɲɔgɔnkɔ olu fɛnɛ ni jogina fo ka taa se soldasiw ka mobili dɔw olu dɔw tiɲɛna banbagaciw ka kamikaze ani u ka obus yɛrɛ citɔla senfɛ. État-major général ale ko a bɛ sangafo kɛ ka ɲɛsi furew ma minnu taɲana nin binkani senfɛ. Mariam Kuyate ka laselikan do ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la.